tarata ye joué kalo tile 15 sanba 2025 amunu sɔgɔlen Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna semaine nationale de la sécurité routière dɔgɔkun min ni ale bolo dalen no walasa ka siraba ale lakana sabati an ka ɲɛmaw fɛ o baaraw ta ko 21 nun do la kunu tɛnɛ don joué kalo tile 14 san 2025 kɔnɔna na maraka foro ale la kulukuru sira ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la gabakɔrɔ droit ale kɔnɔna na a yirala k'a fɔ baara ninnu olu nun donna an ka ministre fɛ min ka baara bɛnnen no siraba ko ale kunkanko ma ale ni bolimafɛnw kunkanko madame Dabele Madina Sisoko ale ni général de division Daoud Ali Mohamed a yirala k'a fɔ ɲinɛta o sigila babu min kan sa o de maaw bɛ bolimafɛn boliko juguya minnu kɛ o kɔlɔlɔ ɲinɛta sigila o kan ministre min ni ale ka baara bɛnnen no siraba ko kunkanko ma madame Dabele Madina Sisoko a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛna nin dɔgɔkun kelen kɛ weleweleda ale ni sensibilisation na fɛn min yɛrɛ kɔni boliko jugu ale kɔlɔlɔw bɛ se ka min se buna adamadenw ma o hukumu de kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni maa 684 ɲɔgɔn kɔ ye olu bɔnɛna u ni na k'a sababuya kɛ siraba kasara o hukumu de kɔnɔna na u kɔni b'a la ka na wulikajɔw sigi sen kan ka kuma ɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni kɛ nin dɔgɔkun kelen kɔnɔna na walasa fɛn min yɛrɛ kɔni boliko juguya ale kɔlɔlɔw ye o tɛmɛnen kɔfɛ madame Dabele Madina Sisoko a bɔla ka minɛn caman ko o yɛrɛ kɔni ta k'a di ministre ma ministre min ni ale ka baara bɛnnen no jamanadenw olu lakanani ma minɛn minnu ni olu ye bɛ tali kɛ ni siraba kasara o kɛla u bɛ minɛn minnu bila siraba kanaw la a bɔla ka olu minɛnw caman ta ka a di jamanadenw ka lakana ale ministre ma a yirala k'a fɔ kuma ɲɔgɔnya olu yɛrɛ kɔni bɛna to sen na fɔ dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn kɔ ka a kun cɛ sibiri don joué kalo tile 19 san 2025 kɔnɔna na. Ka sanga ni an ka finitigilakaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye juma tɛmɛlen joué kalo tile 11 san 2025 militaire minnu ni olu bɛ commandement kɛ terrain sanfɛ olu ka promotion 37nan olu ka diplôme di kɛla Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la école d'état-major et de commandement de Kulukoro ale kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kɛnɛ ale ɲɛmaya kun dilen no ministère de la défense ale ka secrétaire général fɛ o hukumu de kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni formation ye ko maa 32 ɲɔgɔn kɔ olu de kɔni bɔla ka a formation kɛ min na ni a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni jamana caman maaw ye olu kun bɛ a kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni malien militaire 10 ɲɔgɔn kɔ ye o tun bɛ a la fɛn min yɛrɛ kɔni Burkina militaire maa 4 ɲɔgɔn kɔ ye ko o tun bɛ a la Niger ale militaire 5 ɲɔgɔn kɔ o y'a yira k'a fɔ ko o kun b'a la fɔ ka taa se Sénégal ma Mauritanie Maroc Cameroun Tchad ale ni Centrafrique fɔ ka taa se Guinée Conakry ale ma o y'a yira k'a fɔ nin formation yɛrɛ kɔni kuncɛli kɛnɛ ka fɛn min ye général Keba Sangare ale kun bɛ yen nɔ a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin nin ma ko fɔta minnu bɔla ka formation in kɛ a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ maa ni olu kɔni kun sen yɛla ni formation in kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kelen kelenna bɛ se ka opération ko o yɛrɛ kɔni labɛn u ka jamanaw kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ u ka formation yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko u bɔla ka kalandege caman o yɛrɛ kɔni kɛ i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni anglais kanw ye ko u bɔla ka olu caman ladege fɛn min yɛrɛ kɔni militaire ye ale kan ka kuma cogo min na ani u kan ka baara kɛ cogo min na terrain sanfɛ u bɔla ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ ni formation in kɔnɔna na fɔ ka taa se informatique ale ma o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka kalo caman ko o yɛrɛ kɔni kɛ formation in na kalo caman min kɔnɔna na n'u yɛrɛ kɔni bɔla ka faamuyali caman ka o sɔrɔ o hukumu de la u y'a yira k'a fɔ nin promotion in ɲɛma fɔlɔ o yɛrɛ kɔni kɛla capitaine Latini Senne ni ale ye sénégalais ale ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka faamuyali ba o yɛrɛ kɔni kɛ ni formation in na u bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ye wulikajɔ sigi sen kan ka u dege ka tila tuguni ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ ni u ye u ka baaraw taga bolo la u bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin olu ma. Tershokelo ko kala maliga ni ale an ka ba Maliba premier ministre kɔrɔ ye ale bɔla ka kumakan dɔ ko o yɛrɛ kɔni bila ni wagati damadɔ in na a yirala k'a fɔ ale ka kumakan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ an ka jamana a b'a la ka taa sira min kan ko a yɛrɛ kɔni kamana gannen don kosɛbɛ ko ni an kɔni tagala ni cogo in yɛrɛ kɔnɔna ko o bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to ko an tɛna se ka segin kɔ tuguni o hukumu de kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko transition ale yɛrɛ kɔni ta waati o bɔla ka kumakan minnu
ta ani u bɔla ka bɛnkan minnu ta ko olu bɛnkan ninnu ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ sɔsɔla o hukumu de kɔnɔna na a tilala k'a yira tuguni k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko kuma o kuma ko charte de la transition ko yɛlɛma kɔni bɛ ka don o la ko a bɛ jamanadenw kɔnɔ k'a fɔ ko charte kura min ni o yɛrɛ kɔni ta la ko jamanadenw ka lafiya b'o la ko k'a sɔrɔ ko o charte kura in ko o yɛrɛ kɔni falen don kumakan cɛɲumanw de la ko jamanadenw ka kuma fansi ko o yɛrɛ kɔni tɛ o kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ ko place ko o yɛrɛ kɔni dɔrɔn de b'o o charte in kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko ale yɛrɛ kɔni kɛlen don transition jugu ye ko k'a sɔrɔ ko ale yɛrɛ kɔni ka laɲini ye min ye o de ye jamanadenw ka lafiya ye ko charte min kɔnɔna na ni jamanadenw kun kan ko tɛ a kɔnɔna na ko o yɛrɛ kɔni bɛ ale jɔyɔrɔ kosɛbɛ ko ni jamana kɔni tagala yen cogo min na ko a bɛ gɛlɛya ko ɲɛtaga ko o ka sabati. Ka sanga ni diinɛ ko kunkanko ye kunu tɛnɛndon juwe kalo tile 14 san 2025 minisiri min ni ale ka baara bɛnnen don diinɛ ko kunkanko ma fɔ ka taa se laadala ko kunkanko ma ale bɔla ka san 2026 ejitagaw ko o baaraw nun don kɛnɛ min kan u yɛrɛ kɔni bɔla ka agencew ka wele bila olu ma ka kumaɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni kɛ ni olu ye agence minnu ni olu ka baara bɛnnen don ejitaga ko ale kunkanko ma an ka jamana kɔnɔna na o hukumu de la u yɛrɛ kɔni bɔla ka wele k'o bila maa minnu ni olu kan ka taa san 2026 eji la u kan ka se ka taa u ka tɔgɔ sɛbɛnliw yɛrɛ kɔni kɛ cogoya min na wa yira k'a fɔ ko tɔgɔ sɛbɛnli ko o yɛrɛ kɔni tun bɛ cɛ ni ala ye desanburu kalo tile 31 yira na san 2000 ka sanga ni kiri tigilama olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye Seyidu Umara Tarawele ni ale kunnafoni dila ni arajo bawule ale directeur général do a bɛ wagati damadɔ ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni bɔ ale kun bɔla ka kunnafoniya kumakan dɔw ka olu bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la jaw dɔw min yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen don Laginɛ ale jamana ɲɛmɔgɔ ma Mamadu Dunbiya kumakan min ni o yɛrɛ kɔni ma kɛ ɲɛmaw olu fɛla ye ni o hukumu de kɔnɔna na an ka ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka ale minɛ a yirala k'a fɔ kunu tɛnɛndon juwe kalo tile 14 san 2025 kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɔla ka ale ka kiri kunkanko kunnafoniya dɔw bila minnu kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ a kan ka kalo 6 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni kaso kɛ ka tila tuguni ka sefa wari miliyɔn 1 ale a mani sara. Meteorologu olu bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don wagati yɛlɛma ale kunkanko ma u bɔla k'a yira k'a fɔ k'a daminɛ juwe la ka taa se sɛpitamburu kalo ma san 2025 ko fɛn min ye inondation ye ko o yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka waleya an ka jamana kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ juwe kalo tile 15 san 2025 kɔnɔna na maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don ka wuli ka jɔ ko o sigi sen kan walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye samiyɛ kɔlɔlɔ ye olu bɛ se ka dankari kɛ o la cogoya min na olu bɔla k'a yira k'a fɔ ko maa 10 ɲɔgɔn kɔ olu bɔnɛna u ni na maa 140 ko olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kɔlɔlɔ sɔrɔ samiyɛ ale ye daminɛ bali ko maa 140 ɲɔgɔn kɔ olu bɔla ka samiyɛ ale kɔlɔlɔ sɔrɔ k'a daminɛ an ka faba la Bamako fɔ ka taa se an ka ba Maliba ale marabolo misɛnnin dɔw ma. Ka sanga ni samiyɛ hukumu kɔnɔna ye an bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ karidon juwe kalo tile 13 san 2025 fɛn min ye Kaye marabolo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko kaso o sɛsikɔmu olu bɔla ka dɛmɛba kɔ o sɔrɔ ka bɔ Fatumata Batule Ɲangi yɔrɔ dɛmɛ min ni olu bɛ tali kɛ minɛnw na minɛn minnu ni olu bɛ se ka sanuya ko o sigi sen kan samiyɛ ale hukumu kɔnɔna na a yirala tuguni k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan cɛw ni musow ka sigida ko olu yɛrɛ kɔni sanuyaw ko olu kɛ ka ɲɛsin ni Fatumata Batule Ɲangi ale ka dɛmɛ ninnu ye. Halisa an bɛ to Kaye ale kunnafoniyaw kɔnɔna na maa minnu ni olu bɛ taga ni ka segin kɛ Kaye ale marabolo la olu kɔni b'a la ka welewele ka o bila ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min ye Kaye sira ye ale yɛrɛ kɔni cɛnnen don kosɛbɛ bolimafɛnw olu yɛrɛ kɔni b'a la ka foncer cogo min na u b'a la ka foncer tentɔ o hukumu de kɔnɔna na u kɔni b'a la ka wele ka o yɛrɛ kɔni bila an ka ɲɛmaw ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na cogo min na ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ bolimafɛn baden olu yɛrɛ de kɔni jɔlen don Kaye sira la ka sababuya kɛ sira ale tiɲɛni ye. An
Ameta anga jamana ale koroyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la burɛmkaw olu fɛ yen nɔ Gawo a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni lakanabaliya halisa o bala ka waleya ni marabolo kofɔta in ale kɔnɔna na o hukumu de la a yirala k'a fɔ nin week-end na fɛn min yɛrɛ kɔni ma suguya dɔnbali 4 ɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ kɔni kun bɛ munumunu na ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na moto la ko u yɛrɛ kɔni bɔra ka bingani wale ko o ta ka bolimafɛn dɔ ale sɛgɛrɛ tɔndibikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Taboyi ale commune kɔnɔna na wa yira k'a fɔ ko nin maa 4 ninnu ku u yɛrɛ kɔni bɔra ka bingani wale ka o ta ka bolimafɛn dɔ sɛgɛrɛ bolimafɛn min u y'a yira k'a fɔ o yɛrɛ kɔni kun kɛlen n'o ka dɔgɔjɔlaw olu ta o y'a yira tuguni k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ ni bolimafɛn kɔnɔ minnu kun bɛ ka u kun da u ka mariage kɛyɔrɔw kan o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ nin bingani wale tigilama ninnu u bɔla ka nin ma kofɔta ninnu bololaminɛw bɛɛ lajɛlen minnu la fɛn min ye u ka chauffeur kɛ a yirala k'a fɔ ko u bɔla ka ale yɛrɛ kɔni bugɔ fɔ ka a da joli la u bɔla ka wele ko o bila an ka lakana tigilamaw ma walasa u bɛ se ka patrouille ko o yɛrɛ kɔni sinsin u ka marabolo kɔnɔna na ka dɔgɔjɔlaw ka taga ni ka segin ko o yɛrɛ kɔni bɛɛ kɔlɔsi cogoya min na walasa lakana o bɛ se ka sabati u ka marabolo kofɔta in ale kɔnɔna na. Divers ale kunnafoniyaw kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen kunnafoniyaw bɔla k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni musolaka dɔ o yɛrɛ kɔni kun bala ka ɲini a somaw fɛ o wagati kelen fɛnɛ na kunnafoniyaw bɔla k'a yira k'a fɔ ko musolaka dɔ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka taa i yɛrɛ fili 3e pont o kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ni a yɛrɛ kɔni suguya kuma se ka dɔn o hukumu de kɔnɔna na sibiridon juillet kalo tile 12 san 2025 kunnafoniyaw bɔla k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni musolaka dɔ ye ko o su yela Moribabugu ale yɛrɛ kɔni ba kɔnɔna na wa yira k'a fɔ ko maa min yɛrɛ kɔni kun tununa ko sigana kun kɛlen no maa min na ko o yɛrɛ de kɔni kun madame Aminata Traoré o hukumu de la a yirala k'a fɔ maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ye su bɔ ji la bozo minnu ni olu bɔla ka su bɔ ji la ko olu yɛrɛ kɔni somaw ninnu yɛrɛ kɔni wele ko a yɛrɛ kɔni suguya dɔnna a fa ani a fɛn min yɛrɛ kɔni a cɛlakaw ye ani fɔ ka taa se a somɔgɔw yɛrɛ kɔni ma ko olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a sɛbɛntiya k'a yira k'a fɔ ko su yɛrɛ kɔni olu balimamuso ye an bɛ ala deli badanema ala ka a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ. An bɛ taa korokaw olu fɛ yen nɔ dɔgɔkun tɛmɛnen juillet kalo tile 9 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ɲangata dɔ o yɛrɛ kɔni kɛla koro ale marabolo kɔnɔna na sanjiba dɔ o nalen kɔfɛ u b'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye so dɔ ye ko o yɛrɛ kɔni bɔla ka bi so in yɛrɛ kɔni binnen o kɛla sababu ye k'a to maa 2 o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na ka tila ka tiɲɛniba ka o don u kun a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sigidala maa minnu ye maa minnu ni olu bɛ ni quartier in na olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila an ka lakana tigilamaw ma. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi kunu tɛnɛndon juillet kalo tile 14 san 2025 o kun ye don bolodalen don min na ni Faransi ale ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye Emmanuel Macron ale yɛrɛ kɔni bɔla ka a kunda u ka monument min ni o yɛrɛ kɔni tɔgɔ dalen no u ka jamanadenw na jamanaden minnu ni olu bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan walasa u ka jamana bɛ se ka a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta a bɔla ka taa fleur bila kɛ o monument in kɔrɔ ka tila ka taa sibila ko o kɛ ka ɲɛsin nin ma ko fɔta nin ma fleur bila o yɛrɛ kɔni kɔfɛ a bɔla ka i kunda u ka défilé ale yɛrɛ kɔni kɛnɛ ka défilé min ni o yɛrɛ kɔni daminɛna ni u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu ka défilé ni ne kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛn sini ni Ala man ka jɔn na